O ko nin bɛ ka kunbɛn kabini arabadon wula fɛ ka kɛɲɛ ni fanga ka fɔtaw ye. Ni alamisadon nin na, Jamena lakana sabatili ni sirako dankarili minnu bilala sen kan arabadon wula fɛ, olu bɔra jamanakuntigiso lamini na. Jagokɛlaw seginna a cogo kɔrɔ la dugu camancɛ la. Kunu wula fɛ, waati dɔɔni ka kɔn nɛgɛ kanɲɛ 8 waati ɲɛ, marifacilenw minnu kɛra sanga kelen ɲɔgɔn kɔnɔ faaba camancɛ yɛrɛ la. Fanga ka kumalasela Abdurahman Kulamala ka fɔ la, mɔgɔ 24 kulu dɔ, a y'a jira ko kiribikiribi fɛntalaw ni dɔlɔminnaw hakilinata kulu minnu nana siwilifiniw na ka bɔ fantan sigiyɔrɔ dɔ la dugu saheliyanfan fɛ ni marifaw, besew ani muruw ye, ye binkanni kɛ jamana kuntigiso kɔlɔsilikɛlaw kan ka sɔrɔ teliyala k'u nɔ minɛ. Nka kan dɔw bɛ ka sigasiga ni foroba mana nin na alamisa don. Fanga sinamatɔn politikikulu dɔ ka kumalasela Marc Kemkoye, min ye GCAP ka kumalasela ye, o bɛ kuma nin hakilila bɔnɛnen ani ko kɔrɔbɔlenw kan min labɛnna fanga fɛ.